su nefti jabarani filɛbaw a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma nef tv ale ka jigiya tɔn min bɛ dɛmɛ doni san o san k'a di denmisɛnninw ma ɲinɛn fana u y'a kɛ sibiri tɛmɛnen ka taa di samaya denmisɛnninw ma ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kuma volleyball ale kɔni finalu kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen min ye musolakaw fan fɛ dawudabugukaw olu ye sebaya sɔrɔ min ye cɛlakaw ye isfas ale wulila ni jɔnjɔn ye ninnu de ye bi dɔnkibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ o ye a y'aw bisimila. Ayo bisimila bi tɛnɛ desanburu kalo tile 28 dɔnkibaru kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko nasira fɛ an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ma u ye lajɛba kɔni nun don bi sɔgɔmada in na min bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamana art plastique ma o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min ani gɛlɛya minnu b'a la walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a la cogoya min ka yiriwa sɔrɔ a ko la a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri bolo ni o ye Kajatu Konare ye an ka kibaruya ɲinina Tijani Sidibe kun b'a kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. Sigi diyara ne ye bawo Mali dɔnkɛlaw nin y'a kalo kelen an bɛ ɲɔgɔn jɛrɛ la o ɲɔgɔn jɛrɛ in senfɛ Mali seko na dɔnko mɔgɔ de bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan an ka hakilina fara ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya minnu bɛ yen ani ka nisɔndiya bɛɛ sɔrɔ min fɛ a la ne bɛ ekɔliso la ekɔlisoba min n'o de bɛ dɔnkɛlaw ani dɔnkilidalaw ni a fɛn caman wɛrɛ minnu bɛ olu ka formation assuré donc ni lajɛ ni kun cɛra laɲini minnu bɛna ye kɛ sababu ye ne ka an bɛ se k'olu falen cogo min ani minnu man ɲi an bɛ se k'olu bɔ a la cogo min donc lajɛ in vraiment a bɛnna ma bi a bɛnna ma sini a baara min bɛna kɛ jaabi minnu bɛna bɔ sisan an bɛna baara kɛ ni o jaabi ninnu de n'Ala n'a lakira sɔnna ma walasa kalandenw bɛ ka kalan min kɛ ekɔliso la o kalan in a ka se ka sabati u bolo u ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a la bawo an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan Mali dɔnko na seko bɛɛ lajɛlen mɔgɔkɔrɔw denmisɛn bɛɛ bɛ nin hakilinata de di donc n'o wolola min na o de bɛna kɛ sababu ye anw ka baara fana bɛ ɲɛ an bolo. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na nef tv ale ka projet min sigilen don sen kan ni a bɛ wele ko jigiya u ye dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan ka doni ka taa di denmisɛnninw ma samaya jardinso min bɛ wele ko espoir de samaya ka taa dɔnbolo caman kɛ u ye walasa u bɛ se ka ɲɛnajɛ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw cogoya min na an ka kibaruya ɲina Awa Adama Kulubali ale ni a ka jatela Tijani Sidibe kun b'a kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ san laban wagatiw mana se setigiw bɛ lajalifɛn caman san ka di u denw ma se tɛ minnu ye ka fara falatɔw ni yatimɛdenw kan olu tɛ o ɲɔgɔn si nisɔndiya sɔrɔ u caman bɛ to merumeru de la kɛrɛfɛ o hukumu de kɔnɔna la nef tv jabaraniso maaw ye jiya hakilina ta ni k'a sigi sen kan. Perente a bacigi perente tun a tun perente tun waraba kulo donu na yɔrɔ min jɔn bɛ ka waraba ye. E bɛ se ka wara ka dɔn kɛ e bɛ se. I n'a fɔ san o san jigiya kɛra laada ye ɲinan kɛra ni jardin d'enfants communautaire espoir denmisɛnninw de ye madame Toure Mariam ni ale de ye denmaraso ninnu ɲɛmaa ye a ye a ka nisɔndiya jira ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin hakilina in tabagaw ma. Nef TV mɔgɔw an b'u fo san o san olu de bɛ ɲɛ anw ma sinon jardin in hali dɔw tɛ kalo sara sɔrɔ k'a di dɔ den dɔw bɛ yan nɔ olu parents tɛ olu b'u mɔmusow bolo san o san ne bɛ cadeau in sɔrɔ k'a di ala ni nef TV sababu sinon walahi a se tɛ nin denmisɛnninw ye ne kɔni ye jardin baarakɛla ye a ka di ne ye cadeau ka d'u ma mais a se tɛ ne ye aw de bɛ ɲa ne ma k'a d'u ma an b'aw fo o bonyaba in an b'aw fo. Nin denmaraso ninnu sugandila ka da u ka lahalayaw de kan jardin d'enfants espoir n'o ye jardin communautaire ye ale ye 2 de ye kelen bɛ Kabalabugu kelen bɛ Samaya kɔnɔna la u ɲɛma dogolen don wa u yɔrɔ ka jan dugu kɔnɔna la u lakodɔnnen tɛ maa si fɛ u yɛrɛw ka fɔ la degun caman bɛ u kan den ninnu ladonni sira kan madame Toure ye caman fɔ an ye u ka laɲiniw la. Yɔrɔ ko de degun b'anw kan parce que Samaya bɛɛ yan nɔ minnu bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ olu denw bɛ privé n'u na bon yan communautaire in na nin ye kelen de ye Kabala yan wa kelen de bɛ Samaya fɛnɛ
donc yɔrɔ kɔni bɛ yen dugumɔgɔw ye wɔɔrɔ di k'an ka so dɔ ga k'a kɔnɔ an ka don a kɔnɔ an bɛ nin ga de kɔnɔ yan tuma dɔ san fiɲɛ yɛrɛ bɛ don an kan kurun in kɔni b'an bolo n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a jɔ k'a d'a ma san 10 ɲinan kɔ kɔni jardin baara in de don jardin communautaire in de don minnu bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ minnu tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ a bɛɛ de ɲagaminen bɛ na den lafililenw minnu parents bɛ yen minnu parents tɛ yen a bɛɛ de bɛ yan parce que privé tɛ a kɔni ka di an ye an ka ga dɔ sɔrɔ denmisɛnninw ka k'a kɔrɔ an ka bɔ fiɲɛ na ne tun b'o laɲini de fɔ aw ye ani n'an sera ka hali kantini sɔrɔ denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ cogo min bari an b'an débrouiller de ka 200 ka purutita b'o la ka fɛn dɔ yiran k'a d'u ma an tɛ fɛ ka dumuni san kɛnɛma ka d'u ma an yɛrɛ de bɛ sɔ furufuru yiran farini ninnu k'o d'u ma an kɔni b'o de la o degun b'a kan wa minnu bɛ ka ne dɛmɛ olu fana bɛ fɛ k'olu ka sara bon sara ko ma nɔgɔn an kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini denmisɛnnin ninnu ladonni na n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ k'u ladon o kɔni de tun bɛ diya n ye. Denmisɛnnin 100 ani kɔ bɔɲɔgɔn kɔ de bɛ ninnu ka mara kɔnɔna la. Coronavirus banakisɛ kama ɲɛnajɛ ma se ka sigi denmisɛnninw ɲɛ ɲina nka donbolo minnu kɛra u ye o ye u nisɔndiya kosɛbɛ. N'i ko jɔn kunnandi i ko sababu ɲuman ali ni ɲinan san gɛlɛyara jigiya dɛmɛbagaw ma to kɔ u bɛɛ ye u seko kɛ. Muso, den ani du minisiriso ka fara Le Habib, Chogola Delia, Soma Bis ani dɛmɛbaga dogolenw kan Nefsiki Jabaraniso maaw bɛɛ u fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka kɔkɔrɔmadenw na. Ɲɔgɔn dɛmɛ o ye an ka jamana taabolo kɔrɔ ye. A ɲininen don maliden bɛɛ fɛ an balima falatɔw, yatimɛw ani setanw maaw k'u hakili to u la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw olu minnu ye an ka jamana in tabagaw ye don n'a nataw la. Jigiya ka hadamadenya diya ni ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ. Ni o tɛmɛna ka bɔ an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ ale gafe kɔnɔna na fɛn min ye Coupe du Mali de volleyball ale finaliw taana sibiri tɛmɛnen 26 mars la a final kunfɔlɔ kɛra musolakaw ye min bɛ tali kɛ Dawudabugukaw ni o ye centre de formation de volleyball de Dawudabugu olu kun kɔ dan bɛ 1008 logement ale musolakaw la Dawudabugukaw olu ye jɔnjɔn ta ka bɔ 1008 maaw kɔrɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen Isfasi cɛlakaw fanfɛ olu fana kun kɔ dan bɛ 1008 kelen ale cɛw la nga Isfasi olu ma ko bila dagirinda la olu fana ye sebaya sɔrɔ 1008 cɛlakaw kan min bɔra kɛnɛ kan Tijani Sidibe n'a ka kuma galamatigi kun bɛ an ka jɛ k'an ɲamada u ka sɔrɔlenw fɛ. An ka jamana volleyball ɲɛmaaw kɛlen kɔ ka baaraw kurunbɔ kari musolakaw olu ye masran ka sɔ kɛ ta la min bɛ tali kɛ centre de formation de volleyball de Dawudabugu olu ni 1008 maaw karila ɲɔgɔn na a kɛra tolanci jijalenba ye baw u ganna ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka a tora Dawudabugukaw ta la tolanci in bannen Dawudabugukaw olu ka jalatigi fo ka taa se u ka degeden karamɔgɔ ma olu y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Tiɲɛna ne nisɔndiyalen ba de don parce que an ye nin coupe in ta a diyara ne ye toro halisa ne b'an ka coach fo k'a barika da wa ne b'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna halisa an ka baara kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan tiɲɛna ne b'a fɔ n tɔɲɔgɔnw ɲɛna u ka baara kɛ halisa an ka baara kɛ an ka coupe caman ta min ka ca ni nin bɛɛ. Bon ni sɛbɛn ma sɔrɔ foyi la a sɔrɔla baara de la parce que presque ɲinan bɛɛ an ye ni objectif de viser an ko ko n'an nana faudrait k'an ka na coupe ta parce que bon san tɔ ninnu an bɛ deuxième ou bien troisième place la donc an ko ko ɲinan n'an nana vraiment an b'an jija ka coupe ta effectivement u nana denmisɛnninw ye u maillot ɲigi et u ye coupe ta n bɛ Mali autorité de wele surtout ministère de sport vraiment u ka lajɛ u ka Mali volley fɛngɛ dɔɔni u ka essayer ka financièrement u k'an dɛmɛ parce que volleyeur baden bɛ a cɛ fara musomaninw kan même extérieur la caman bɛ n'u taara fɛnɛ u bɛ prévu kɛ donc an b'a ɲini autorité fɛ vraiment u ka ɲini ka club dɛmɛ quoi. Minnu fana binna olu fana y'u ta fɔ a ko la. An ma ɲɔgɔn faamuyalibaliya nana terrain kɔnɔna na ni garizigɛ chance kun t'an fɛ o de y'a kɛ an bɛ k'an labɛn ligue bɛ yen nɔ san wɛrɛ fana an bɛ segin ni kelen kan n'Ala sɔnna ma an bɛna double kɛ n'Ala sɔnna ni cɛw. O tɛmɛnen kɔ cɛlakaw olu yɛlɛla kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ surasiw olu ka tɔn na ni o ye Isfasi ye o ni 1008 kelen tun bɛ ɲɔgɔn na surasiw olu kɔni ma ko bila dagirinda la
bawo kabini fɛn daminɛ olu kɔni tun bɛ ɲɛfɛ fo ka taa se a laban ma hali n'a y'a sɔrɔ miliwiti maa damadɔ bɛ yen olu kɔni ye ntolan duman kɔni kɛ ka maaw lanisɔndiya nka a tora surasiw ta la ntolanci in kun cɛlen surasiw olu ka degeden karamɔgɔ ale kɔni ye sebaaya in kɔni ta ni ka surasi bɛɛ lajɛlen jansan ni a ye. Surasi ye équipe ye équipe min ye surasi équipe ye donc surasiw bɛɛ b'a kalama sisan sɛgɛn min b'an kan surasiw bɛ kungo kɔnɔ u tɛ sunɔgɔ u tɛ da donc u bɛ pour ka jamana lakana donc an fana bɛ yan pour que ka se ka fɛngɛ de d'u ma ka content dɔ d'u ma bi sɔgɔmada na yanni an ka yɛlɛ terrain kan sisan yɛrɛ promotion dɔ bɔra ka wuli k'a to Munduru donc a ko ma ko Bokari n y'a mɛn k'a fɔ k'u bɛ final la n b'a fɛ i ka nin coupe in ta kunun an binna embuscade la an bɔra la Ala y'a ɲuman bɔ a la n b'a fɛ ka nin coupe in ta k'a dédier mɔgɔ minnu tora la k'a dédier olu la ni anw mun bɛ yen pour que an bɛ se ka content sɔrɔ cogo min na n y'a fɔ a ɲɛna n ko ni Ala sɔnna n ko bi nin victoire in kɛ k'a dédier olu la ani an bɔra sisan ISFAS ye jɛkulu min ni falen min na donc directeur bɔra ka sigi donc an bɛ dédicace bɛ kɛ ale ni an tɔɲɔgɔn minnu bɛ kungo kɔnɔ dédicace bɛ kɛ olu la donc min ye victoire yɔrɔ ye donc bɛɛ b'a dɔn ISFAS ye équipe min a dɔnnen don Mali la volley sira kan ISFAS ye équipe a dɔnnen don volley sira kan parce que nin y'an san à peu près san 15 ɲɔgɔn ISFAS de bɛ ten kan mais denmisɛnnin ninnu an n'olu de tun bɛ fɛngɛ tuma bɛɛ an n'olu bɛ final la donc u tun commencera ka se sɔrɔ dɔɔnin sisan n'o ye championnat ye mais an ye remobiliser k'a fɔ bon a mana kɛ cogo o cogo ne jeu kɛra fo dɔ de ka gagner mais dɔ ka gagner cogo di i b'a sɔrɔ fɛn fitinin de b'aw jɛ donc championnat la o de tun y'an jɛ mais an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bon a yɛrɛ b'a dɔn u ma sebaaya sɔrɔ parce que olu de tun bɛ se mais u ye sebaaya sɔrɔ parce que nin de y'a jɛ donc a ye nin corriger pour que a ka se ka sebaaya sɔrɔ donc an y'o de kɛ bi o de kɛra donc n'i y'a ye a kɛra facilement 3-7-0. o tɛmɛnen kɔ u ka jalatigi fana y'a ka nisɔndiya jira ni sebaaya in ye. bi y'a tile filanan ye an ni équipe kelen sera championnat final la u y'an ci 3-1 donc an ye mun kɛ an y'an sigi k'an yɛrɛ ka minnu b'an yɛrɛ jɛ ko olu corriger bon olu minnu t'olu fana la an y'a essayer ka profiter n'o ye walasa ka se ka sebaaya ta bi 3-0 volley sport min ne y'a kanu depuis denmisɛnninnama ma bon n'i bɛ sport kɛ n'i bɛ gagner a b'a tɔ nege bila ka taa ani nisɔndiya min bɛ na denmisɛnnin caman bɛ ka na volley la bi u t'a dɔn volley mun ye mais à travers nous volley bɛ ka diya u ye an bɛ ka action minnu kɛ victoire ni fɛn minnu bɛ ka kɛ volley bɛ ka diya u ye ne b'u wele hali bi mɔgɔ caman kana volley kɛ parce que volley ye sport dɔ ye a dɔnnen tɛ kosɛbɛ Mali la yan donc o y'a to a kɛbaga ka dɔgɔ donc ni nin fɛngɛ n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ jamaw bɛ na aw yɛrɛ a ye région bɛɛ bɛ yan nɔ u na ni denmisɛnnin kuraw ni fɛngɛw a bɛ na 100 di volley ma o nisɔndiya yɛrɛ de kɔni bɛ ne la bi. minnu binna olu fana ka jalatigi ni u ka degeden karamɔgɔ y'u fɛla fɔ. déjà ça fait déjà quelques matchs que n ka joueur dɔw bɛ minnu kun bangɛrɛ pali kun bɛ dɔw la donc en réalité an yɛrɛ an ye match jouer de ka final la bi yɛrɛ halisa an tilala joueur dɔw fana an taara n'a dɛmɛso parce que olu dun ye élément clé n'u tɛ yen don min na c'est un peu difficile quoi donc malheureusement bi la chance a tourné olu de gagnera c'est tout halisa n bɛ mɔgɔw encourager u kana volleyball la c'est un sport ce n'est pas aussi suivi que ça mais en réalité plaisir ba de b'a la c'est un sport très très intéressant hali na a k'a lajɛ vous allez apprécier et sponsors fana ka na investir il y a beaucoup de jeunes joueurs qui sont très très bons kalan mun la hali na a ka investir la an ka se ka bɔ n'an fana bɔra an bɛna ni trophée ye ka di Mali ma. Fédération malienne de volleyball ale ɲɛmaaba tun bɛ kɛnɛ kan a nisɔndiyara kosɛbɛ ni denmisɛnninw ka wuli ka jɔ ye. donc a bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye coupe du Mali finale ye nka n'a préparé latigɛ an ye dɔgɔkun in bɛɛ kɛ compétition na championnat ni coupe du Mali donna ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ bana min b'an fɛ yan ye donc an ye championnat ni coupe du Mali k'o couplé ɲɔgɔn na donc champion donna ka ban nin ye finale ye fana nin coupe du Mali ta ye an ye finale min ye sisan n'o ye musow ta ye nin b'a jira k'a fɔ alhamdulillah volley a bɛ ka taa ɲɛ. an ye denmisɛnnin dɔw dege kabini u san 11 san 12 olu de bɛ ka jouer bi final n'o ye Dawudabugu npogotigininw ye ani Miliwiti npogotigininw donc o b'a jira k'a fɔ an ye laɲini minnu sigi ɲinan y'a san damadɔ ye an bɛ ka a tɔnɔ sɔrɔ sisan de donc an ka baara bɛɛ y'o de ka denmisɛnninw dege kabini u fitinin u ni volley ka kɔrɔbaya u bɛ se san 15 san 20 tuma min na o b'a sɔrɔ volley donna u comportement na a b'u permettre ka kɛ joueur ɲumanw ye donc an ye finale min ye bi bi in na vraiment an yɛrɛ nimisi wasara musow ka finale la n'Ala jɛra n'a ye cɛw fana ta
on espère que au fana ka kɛ comme musow ta cogoya. K'aw ladɔnniya Gao, Sikaso, Segu fo ka taa se Bamakɔ volleyball tɔnw de kun karilen bɛ ɲɔgɔn na ni Coupe du Mali kɔni finale kɛnɛ kan nka a sebaaya kɔni sɔrɔla Bamakɔ tɔn 2 fɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ fo ka taa se sabanan ma donbolo kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye ani volleyball sɛkasi dondon minnu kun bɛ kɛnɛ kan ni u ye maaw ɲɛfa. O kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan aw ye an ka jɛ ka o lajɛ. Ayaw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Centrafrique jamana kan jamana ɲɛmaaya ɲini ni wasaden kalafiri kɛra kunu kari décembre kalo tile 23 Centrafrique jamana kan marifatajɛkulu minnu tun bɛ ka bagabagali kɛ kabini duwakun kelen bɔɲanko i n'a fɔ u kun b'a la k'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka kalafili in bali u ka bagabagali ninnu kɔni kɛra kumalankolon ye baw kalafili kɔni sera ka kɛ Centrafrique jamana kan hali n'a y'a sɔrɔ sibiri tɛmɛnen marifacikan dɔw kɔni bɔra Bangui ni o ye Centrafrique faaba ye dugu jɛlen maaw kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa kalaw fili kalafili yɔrɔ caman na maa caman y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɔra ka taa kala fili ka d'a kan u t'a fɛ marifatajɛkulu olu ka to fanga na u ka jamana kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ dɔɔni kɔni yera kalafili in na kalafili yɔrɔ dɔw olu ma se ka dayɛlɛ joona ani kalafili sɛbɛn dɔw fiɲɛ dɔɔni kun bɛ olu la fo ka taa se kalafili yɔrɔ dɔw ma se ka dayɛlɛ pepewu. Halisa an bɛ to kalafili hukumu kɔnɔna na Niger jamana fana kan u ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni wasaden kalafili fana kɛra basigi kɔnɔna na k'a tɔ tora sa u ka kalafili ɲɛnabɔ jɛkulu ni o ye seni ye o ka jaabiw di walasa jamanadenw kɔni k'a dɔn maa minnu ye sebaaya sɔrɔ ni kalafili in kɔnɔna na. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa nansara jamanaw kan fura min bɛ maa tanga coronavirus banakisɛ ma o boloci kɔni daminɛna nansarala jamana 27 la kunun kari décembre kalo tile 27 u kɔni y'a daminɛ u ka maakɔrɔw la minnu si janfara kosɛbɛ ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ la walasa olu bɛ se ka kisi cogoya min na ko nin kɔni bɛna kɛ jigitugu ye 2020 ale laban in na Allemagne jamana olu de fɔlɔ y'a daminɛ sibiri su ka dugu jɛ kari la u kɔni ye a kɛ maa fɔlɔ min na o si bɛ taa jɔ san 100 ani san 1 na o tɛmɛnen kɔ Faransi jamana olu fana y'a kɛ u ka jamanaden min na o fana si bɛ taa jɔ san 78 la. Ni kibaruya ninnu de bɛ dansigi bi don kibaru la min farala ɲɔgɔn kan Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la a y'aw suwalen to Nef TV la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ a jigi kɔ Ala ka so hɛrɛ caya.